Appelle-moi. Encore Nassim, appelle-moi. Yamé. Excusez-moi. Excusez-moi, je cherche le centre culturel français, s'il vous plaît. Bonjour d'abord. Ah, excusez-moi, bonjour. Ouais. Bonjour. Ouais, Oui, je cherche le centre culturel français, monsieur. non, il n'y a pas ça ici. Il n'y a pas ça. Par contre, il y a le ministère d'Ambiance ici. C'est quoi ça? Le ministère. Nabi, Je ne connais pas le ministère de l'Ambiance. Alors, Hein? ça c'est le ministère de l'Ambiance. Diatassia. Mais ça, c'est les petits rappeurs de quartier, ça. Ah, qui vous a dit ça? Non. Non, moi je ne dis pas pourquoi. Il faut regarder ça. Il faut bien regarder, regarde ça. Regarde ça, Takala. Sharana. Sharana, k'ale bɛ sunɔgɔ la. N ko bi de Bumba ye. 2003 Bumba. I b'a dɔn o bɛ ka bɛɛ de ye. N kɔrɔ n bɛna san n bɛ labɛn sisan. D'accord. Moto bɛ min? Moto tɛ yan. Et puis Bumba tɛ yan bi. Aw tɛ Bumba kɛ yan. A ye bɔ a da la. Ayi, Mansour, taa kɛ nɛgɛ la dɛ. O minɛ. It's a party! Diatassia kama gɛl Bumba. Ayi, NB Sharana bɛna taa kɛ la. Karuwo, a Joshi, taa kɛ la, taa kɛ nɛgɛ la. Diatassia nana bɛ k'a fɔ wawa. Bumba! Masaba y'o se ka ɲɛ ka wawa. Bumba! Diatassia nana bɛ k'a fɔ Bumba. Bumba! Kɛlɛ wɔtɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ wawa. Diatassia nana bɛ k'a fɔ wawa. Bumba! Masaba y'o se ka ɲɛ ka wawa. Bumba! Diatassia nana bɛ k'a fɔ Bumba. Bumba! Kɛlɛ wɔtɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ wawa. Ni ka boy tɛ se ka boy. Nana to boy Diatassia Sharana NB nana bɛɛ la ɲɛnajɛ. Sanu fɛn falen ɲɔgɔn kan o b'a bɛ bulon ci dɛ. O t'a la ka i ba la. Sayɛlɛma ko t'a la. Nɛnɛ ni anw an bɛɛ de b'a la. Kala i ka tɔ la. Ko kɛlɛ t'a la. Masibaya t'a la. Sunɔgɔbugu de bɔ sen na. Tulonkɛbugu de na t'an ja. A y'i ja an b'i ja anw b'a ja. Ni sukaro ma kɛ mɔni na o tɛ ja. Ipipi hura. Sani b'a sɔrɔ anw taara. Ko kɛra cogo cogo ja bɛɛ n'i ka baara. Diatassia nana bɛ k'a fɔ wawa Bumba! Ne bɛna taa fɔ hɔrɔnya la hakilimaya la wa bonya ko la dɔgɔyali o t'a la. NB bɛna kuma min fɔ la dɔrɔn dɛmɛ o t'a la. O tigi ɲɛ ko ma to n'o de to k'i ko dɔn ko fɛrɛ bɔ pepewu. O tuma la bitro ma jɔ an ka ladilikan de fɛ. O de fɛ an bɛɛ na to de da fɛ. Ɲɛlɛ fa o biri bɔ dibi la. Ko barisa u caman de bɔ minnu ma hip hop ko ni faamuya fa ka dɔn ka wuli ka bɔ i sigiyɔrɔ la. O ye tiɲɛ ye wuli ka bɔ i da kan kan. Ka kuma tɛmɛnen to kan. Ko bɛɛ ko rap tuma. Ka bamanan ko na duma tɛ bɔ drakɔn dɔ ma ja. A y'i diya an b'i diya anw man diya. Nana bɛ ka fɔ wawa. Bumba! Masaba y'o se ka ɲɛ ka wawa. Bumba! Diatassia nana bɛ ka fɔ Bumba. Bumba! Kɛlɛ de wɔtɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ wawa. Diatassia nana bɛ ka fɔ wawa. Bumba! Masaba y'o se ka ɲɛ ka wawa. Bumba! Diatassia nana bɛ ka fɔ Bumba. Bumba! Kɛlɛ de wɔtɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ wawa. Togo Black Shanana, Black ye frappigné, Shanana kuna ulo dende ye. Togo Shanana, Black ye frappigné, Shanana kuna ulo dende ye. Nikera chide ye, dabali bon chide, Nikera chide ye, dabali bon chide. Kane kya rapper ye, tete mokola ngoro ye, tete kodro kala ye. Moto baby, fruta de raga e minye, mo raga e minye, menanye fo unyena, raga idem son dala di yoro de ye gagin mandi nyokoma, ni mimbe skadruka, ko black skadmanka, ni mimbe skadruka gagin toma. Tumeni, it's no matter than that. Frankie ben atakala. I tell my sound system. Omne. Mina wuli kanye Diatassia tɛ den wuli kanye. E ta ye ladilikan de ye. A ko ma diya tɛ, o ko ma jugu tɛ, a ko ma jugu wɛrɛ tɛ. Ka dɔn k'a fɔ ko ko dɔ to ma nana. Broda ko kan cɛ ni muso, ko denmisɛnnin ni marɔ. A min bɛ se ko la, nka ni min tɛ se ko la. Ko min bɛ a dugu kɔnɔ, o ma to ko mɔgɔ si la. O dɔrɔn n bɛ taa sen na yala yala. A ko ne ma NB, i b'i ye to wa? N bɛ taa sen na yala yala. E tɛ nin ka posi dɔn a da ka so kɔ rapu da ka pan ka pan. Go, I'm gonna put it,
nyuma fauyeka akle nyuma sauma. Attention, on avec un wawa. Asaba yo sega nigga wawa. Attention, on avec un bumba. Got the water Ricky dog of a wawa. A Joshi. Attention, on ababe. A Joshi. Baya Yukuba. A Joshi. Colado. A Joshi. Bega for Bumba, Amu. Chatasha, bega for Bumba, Chatasha, bega for Bumba, Amu. Ah non, vraiment, les gars sont forts. Moi je pensais pas qu'on faisait ça ici. Hein. Amadou Kibara dun ne famana Amadou ma Amadou a bɛ bali ka tunu n yɛrɛ t'a kibaruya foyi de dɔn a la e tɛ foyi dɔn a la non ne tɛ foyi dɔn a la Amo Amadou Kibara dun Amadou Kibara ne ma mɛn e fana tɛ kibaruya foyi dɔn a la ne ma foyi dɔn a la Amadou ko kɛra baara ye bon ne kan ka fɛn jumɛn de kɛ sisan walasa ka muso sɔrɔ Oui, ne jouons pas là. C'est un limite à rappeler. Oui, c'est moi, le meilleur. Toi, MC Teacher. Non, mais. Ça te fait. Ah non, mais. Aïe, non, Warko, parce que tu sais que MC il faut finir avec qui boulot. Ah ouais. Ouais, mais d'abord on va voir. Nabe kake no wasoro labe no ka pepe kaiwa no ngutu mo bisonyeri pepe lake c'est moi MC Teacher ala Umar Amadou le Louga na tela pleni Amadou Umar wale rido Amadou le Louga kan ki fara la ta Là nous sommes pour votre satisfaction. Amadou wa Ale rido goy Amadou John ne ne to ko ta Amadou ne to ko am MC Teacher Amadou de goy MC Teacher Amadou rido ah c'était Gaula Nde MC Teacher ye so bebe tubuko chow bebe tubuko Teacher aya for all aya MC aya for nyogo madan nyogo maye Teacher MC Teacher Non, merci quoi, vraiment, c'était bon quoi, vraiment. On est ensemble, non, je vais acheter la cassette tout de suite.